mɔgɔ sɛgɛnna. Tɛnɛ tɛnɛ tɛ da. Nam, quoi? Nana de. Nana, ante quoi? Do kɔnɔna don. Baasi tɛ yen. I ma sɛgɛn kojugu dɛ. N ma sɛgɛn kosɛbɛ. Ayiwa. Wuli ka taa n ka dumuni ta ka na di yan. An kun ye dunan sɔrɔ bi. Donc ne ye ka dumuni ta ka di o ma. I bɛ sugo de la wa i bɛ sɛbɛ de la. N'i tɛ kɛlɛfɛ taa n ka dumuni ta ka na di yan. O fana ye mankan ko ye. E fa y'a ka ɲɛnamaya kɛ fo ka s'a ka saya ma. Dunan ni yɔrɔ dumuni de bɛ bɔ a ka du kɔnɔ yen nɔ. Aw yɛrɛ bɛɛ ye ko dɔ ka sɔrɔ de bɛ kɛ. Ni dunan min nana ka sɔrɔ o niyɔrɔ dumuni banna a yɛrɛ niyɔrɔ ta bɛ ta ka di o ma fo k'a kɔnsi bila du kɔnɔ. Ne bolo e ta tali ka di dunan ma o tɛna kɛ baasima ye dɛ. O ne fa tile o tɛ ne tile. Fandanden mɔgɔ sɛbɛyaba i bɛ t'o kɛ misiri de la a tigɛ ne ka so yan nɔ yan. Ne bɛ furu wagati min na e fa bɛ cogo min na e yɛrɛ b'a dɔn. Hali takula e fa tun t'o sɔrɔ k'o dun. Bi de e bɛ taa kɛ jagosa mɔgɔ sɛbɛya ye. Ni ma wuli ka taa n ka dumuni ta ka na di yan n bɛ don ɲɛgɛn na ka bɔ ni na nin sɔrɔ yan nɔ i b'a si dɔn. Ala k'a ni sɔn hakili ɲuman na. Bari. Ya kɛra fuma yɛrɛ ye. Wallahi wara kɛra fama yɛrɛ wallahi. Kana to ka fuma masa. I to ka n'an ka baro kɛ. E filɛ ne t'i ɲɛna bi. E bɛɛ y'i tunnen don. A ye to ka n'an ka baro kɛ. Donc n ka cɛ ci wuli ka ca o de kama n fama ni min b'a kuwa. E ci mana kɛ cogo cogo a n'an ka baro kɛ. Cɛ te ma mɔ. Te mana te dɔ minɛ ko min. A kana to ka fuma ɲɔgɔn ma. Bari. I b'a dɔn min bɛ yan. Mɔgɔ ka fasugu dɔw bɛ yen kuwa. I b'a dɔn n'olu b'i nɔfɛ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ. Surtout fantanden. Ni fantanden b'i nɔfɛ ka ban i tɛ hɛrɛ yɛrɛ de sɔrɔ i nɔfɛ kuwa. I tɛ bana a tɛ dɔ kɛ mun. Ne ka te bana. Fantanden yɛrɛ de filɛ n'a tugura waritigi den nɔfɛ fo k'i sa i tɛ don da la kuwa. Bra. Ouais. Bonjour. A bɛ cogo di? Ça va? Ça va? Kan jumɛn bɛ yen? cogo di? Ça va? Cɛ wara e yɛrɛ y'i ko tan ka cɛ ni mɔgɔ nana gɛrɛ na sigiyɔrɔ tɛ sɔrɔ ka di mɔgɔ ma. Cɛ i fɛnɛ sa. Arasa. Seydou wuli ka bɔ yen a k'a sigi. Mun de ye ne sigiyɔrɔ de? Wuli ka bɔ yen a k'a sigi. Arasa i sigi. Wara de wara. A bɛ cogo di? Cɛ a kɛra tile fila de. Walayi cɛ e bɛ to ka fuma ni ma sa kana to ka fuma ma sa. Ka ca kuma dɔ la i b'a ye ko ka ca. Ko ka ca cogo cogo n'an ka fila fila fɔ. Voies ka ca n bolo sisan o de kama n tɛ ka se ka sigi gɛrɛ la. O bɛ fɔ ten. Ya. Wara de wara. Cɛ te bɛ yan. Te bi. Cɛ dɔ kɛ mun ye? Cɛ. Walayi k'o de ka ca voies ni fɛnw. O de kama n bɛ fama. Mais fantanden a kana sɔn fantanden ka tugu a kɔ kan. Fantanden. Ne bɛna fɔ. O f'i yɛrɛ ye. O f'i yɛrɛ ye. Mais wara. E mun kɛ ta tɔgɔ la? Mais fɛn ka cɛ lamɔlɔya. Ka cɛ lamɔlɔya cogo di? I b'a la wuli ka bɔ chaise kan mais o ye kelen fɛ a ko k'o te filɛ i ko ko te banna mais arasa nana sa i ye te d'o ma. Bakari mɔgɔ ka te fasugu dɔw bɛ yen n'olu b'i nɔfɛ jɛla kuwa i tɛ taa ɲɛ yanni ɲɛ wuli cɛ. Insan kile. Eso. Kan meme. Kan foyi tɛ yen. Ibadu. A bɛ yen. Baasi t'a la. Baasi foyi t'a la. Se. Mɔgɔ bɛ se ka balo ya? Ji mɔgɔ bɛ fan bɛɛ fɛ ji. Mama ko ka na nin d'i ma. Kan ce. Kan baraji. Caman bila an nɔ na. Amina. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka den masaya la a ka di ne ye ka cɛ de fɔ ne ye papa ka kow kan sabula papa bɛ ka ko minnu kɛ ne ma da la ni gansan ye
Bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ko mɔgɔ fantanama ni hakilina min ta i bɛ baara kɛ ni caman ye. Don la tɔnɔ bura fɔra i kɔ yan dun o y'a sɔrɔ i tɛ yan nɔ. A ko papa ma k'a mago bɛ 1000 na a ba ka ordonnance wari dafa ka taa fan sisan. Papa y'i ban ka d'a ma. Ala nana n'a ka na ye. Tɔnɔ bura ni ba ka kalifa minɛra a la. O bannikɛ kɛnɛ kan papa ye misi san tila ka taa 100 d'u ma ko k'u boloma dɛmɛ o la. Papa bɛ nin ko nin kɛ ka da kun jumɛn de kan? Ale t'a dɔn k'a fɔ ko nafa tɛ juguya la. Mɔgɔninfin bɛ bi la i tɛ sini dɔn dɛ. Jɔn ka sabali. E ma se ka wari di mɔgɔ min banabaatɔ ma Ala kelen k'o ka kalifa minɛ o la o bɛna nafa jumɛn de ɲɛ aw ye? Cousin, Naamu mama. i ye denmisɛnnin ka nin ye maakɔrɔ kuma y'i da bi dɛ. Cousin, maakɔrɔ hakili min b'e la n'o hakili ɲɔgɔn tun bɛ e fa la min ye i tonton Bura n'a ba sɔrɔ o tun t'o sɔrɔ. Cousin, i fa ka nin situation in gɛlɛya min y'a sɔrɔ sɛgɛn min y'a sɔrɔ tɔɔrɔ min y'a sɔrɔ wagatiw kɛra hali an da kɔnɔ dumuni an tun t'o sɔrɔ k'o dun. Nka i ye denmisɛnnin ye. Ne bɛ min ɲini i fɛ hakili minnu b'i la continue o fɛ dɔrɔn. I kan'i fa ka kɛtaw lajɛ ka n'a miiri ka n'a bila hakili fɛ. E ka taa n'i ka taasira ye dɔrɔn ka n'i sen da ale sen da nɔ la. Hakilina minnu b'e la i jija i ka kɔrɔbaya ni hakilina in ye. O bɛ an bɛɛ dɛmɛ kosɛbɛ. A taalen ɲɛfɛ i fa ka situation in i bɛna caman dɔn a la. I y'a faamu? Ninnu bɔ i hakili la. I y'a faamu? I ye denmisɛnnin ye. I terikɛ Sidu yɛrɛ kun fɔra i kɔ yan nɔ. N wele ka taa i ka t'i ka kuma na. Y'a mɛn mama. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ɲininkali belebele cousin bolo. Mun ye nin hakili in don den na? Den ni masa dun cɛ ka gɛlɛn fo ka fɔ k'a ka gɛlɛn. Seru, Adam. o ma n bɛna an ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ tan togo la. N ma ni ba y'u ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ fo ka n'a se bi ma u bɛ fantanya jugu kɔnɔna la. Bamananw ka kuma don. Ko ni fantanya y'i fa siri ko n'i m'i togo dɔn k'i bɛ kɛ siribaga filanan ye. Ne dun ɲɛ b'a la an b'o sira in ne kan. En plus kunu directeur fana ye ne gɛn ko ne ka bɔ ekɔli la ko sabula ko kalo sara juru yɛlɛnna n na. Ne yɛrɛ jigila tigɛra nin ko yɛrɛ la. Dɔgɔ. A man ne k'i sigi k'i miiri nin ko ninnu na. Ka d'a kan ɲɛnɛmaya kow bɛɛ n'a wagati de don. Ɲɛnɛmaya kɔnɔ sɛgɛn dɔw bɛ yen f'i ka sɔn olu ma diyagoya de. Ne bɛna e ɲininka o ni e ma sɔn nin sɛgɛn ninnu ma bi o sini n'e nana kɔrɔbaya ka furu ni e nana denw sɔrɔ e bɛna se ka mun de lakali olu ɲɛna i ka sɛgɛn kɔnɔna la dɛ. Dɔgɔ a man ne k'i sigi k'i miiri nin ko ninnu na a y'a mɛn. E kelen ma gɛn ka bɔ ekɔli la o ne yɛrɛ fɛnɛ gɛnna k'a sababuya kɛ kalo sara ko ye. Mɛ n bɛna jateminɛ k'a bɛɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn. Maa ni ba ta o to yen pewu. Ala y'an da min kama an bɛ k'o ye ko bɛɛ n'a wagati de don dɔgɔya min na. E ɲɔgɔnna denmisɛnnin e bɛ sigi k'i miiri ninnu na mun na? Han? Sadio. E wo ne a? Sadio, nin ye fini ko mɔgɔ bɛ nin dɔn. Sadio, muso kan ka yɛrɛ sutura.
Ne bɛ la sira min kan sira ɲɛnama tɛ i jamanen don i kafalen don wa i yɛrɛlen don fɛnɛ Sadio e tɛna laban nin du kɔnɔ i bɛna taa du wɛrɛ de kɔnɔ i mana taa ni jama yen nɔ ani kafa yen nɔ i tɛna se ka balimamaw fara ɲɔgɔn kan muso kan ka sabali i bɛ sira min kan sira ɲɛnama tɛ a ka di ne ye ka sabali wa ni si tɛ baasi ye dɛ kunu directeur ye n wele ekɔli la i tɛ ka kalan kɛ sisan wa k'i bɛ ka tila ka mɔgɔw tɔw fɛnɛ hakilina changer olu fɛnɛ tɛ ka kalan k'i fɛ Sadio sabali ka ko la mɔgɔninfin mana ko o ko kɛ i b'i yɛrɛ de a ka di ne ye ka sabali ka segin o Ne sabalo, ne ma sabalo. Vous êtes au milieu sira la. Ha? Ne école ko, ne ma école ko, au milieu sira la. Ha? Hey, kuna te kuno ke ne fan ne badi. Ite ne fan ne bayde. Oh, ko furu. Ne ka furu milieu sira la. Ani fura ni yo bom le takatu ga duchi, am me sima. A fuite sima. Hey, ne be nga watin de la wi. Iba to me nga watin ki. Eske bi a famia. Ibe a mekun. Hey, meki buyare. Haya. Sadio. Papa. Iti daminɛ ka bɔ mɔgɔ kunna de yan. Ko kalan. Ne fa y'a si kɛ yan nɔ, diplôme 3 de tun b'a bolo. A ma foyi sɔrɔ, a sara fantanya na. Bi ne filɛ nin ye. Hali ne ma ci ekɔliso la. N ma kalan foyi kɛ. Mais bi diɲɛ yɔrɔ ka di ne ye, ne bɛ taa yen nɔ. Fɛn o fɛn ka di ne ye bi, ne b'o dun na la. I bɛna denkɛ di ma tɔɔrɔ. Komi ba kelen bɛ ka hakilina jugu min don i kɔrɔ. I fana b'a fɛ k'o hakilina jugu fana de don Sadio kɔrɔ quoi. O tɛ wa? Sadio, t'i ka ci la. Non, papa. Ndrom ni jɛ. I sigilen de yan nɔ ko kalan. I sigi n'a ka jɛman. Hey, cɛ. Seru. Ça va? Comme cogo di? K'a jumɛn bɛ? Voilà, ça. Cɛ, i kɔrɔkɛ ka denkundi bɛ nin kun ne tatɔla yɛrɛ de yen nɔ sisan. Ni ko taa an fɛ yen nɔ dɛ. Awɔ kɛ. N'o denkundi ko ye tiɲɛ na. I ko maa fɔra ko jama ko ta la hɛrɛ b'a kala. Ayi n'anw ka cɛ baara di b'an la sabali. Ayi, mais ne ka cɛ jamako tɛ o. Ne terikɛ de ye. Adamadenya de don dɔrɔn. Sinon walahi jamako tɛ. I n'a fɔ e yɛrɛ b'a kalama cogo min na cɛ. Fini min filɛ nin ye la. An ka mɔgɔw tɛ sɔn ni fini mɔgɔ fasugu ka taa ne nɔfɛ an fɛ yen nɔ. Kuma in tɛ ne la an ka cɛ. Ne kan na mɔgɔ di dɔgɔyalima ma sa. K'an bɛn yan ma sɔnni dɔrɔn. K'an bɛn. Mais y'a cɛnni don fini mugan la. Tɔ f'i yɛrɛ ye. Pai. E na figi musokɔrɔba in kafu. Ne b'a fɔ ne b'i ka ko la an ka du kɔnɔ kuma an ka mɛn sigida la. Ne ka yala min bɛ s'i ma. N ka fili surundon min bɛ s'i ma. I tɛ dɔ wɛrɛ la yan koyi. I ye baarakɛla de ye wa ne fa ne ba de b'i sara. N'i y'an ka kuma mɛn tuguni kare kɔnɔ k'a bɛ tatɔ bɛɛ to k'a da i kɔnɔ. Sadio i tɛ sabali. A baara ta ne bɛ ka mun i kɔrɔ dɛ. Dusukun tɛ se ka kuru i n'a fɔ kunberekuru dɛ. I y'a mɛn? I ɲɔgɔnna si tɛ ne dɔgɔya kare kɔnɔ. Ne b'i k'i to ye fɛn min kama o ye n ka baara de ye ani kan tɛ ne bonya kama. O de la ne b'i k'i to yen. N'o tɛ ɲama ne minɛ k'i to a mɛnna. N ye den o kɛ ten. Sadio ne tɛ taa yɔrɔ si bɛ taa. Boucher ba ne ta ta ka da. Ne fa ne ba de b'i sara koyi. E tɛ lajɛ ba ye. Lakasa kɔrɔ in lajɛ n'a kɔnɔ y'a ɲɛ. Ne bɛ ka fɛnɛ k'i kana ne dɔgɔya. B'i dɔgɔya. A kɛra cogo di? O tuma e ni balaw de bɔra dugu kɔnɔ ka na anw kan yan. Mama gafu ma ɲi nɔ de gafu bɛ to ka taa an ka kuma fɔ mɔgɔw ye sigida la de. A k'an ka du kuma ta ka taa an ka du yɛrɛ a k'a ta ka taa n'a ye kare kɔnɔ. Mama. Ni baara tɛ e ɲɔgɔnna jumɛn min jɔ gafu da la k'a b'a dɔgɔya. Gafu ma fisa ni e ye du in kɔnɔ yan nɔ. Jɔda min bɛ gafu la du kɔnɔ o bɛ e la. I tɛ dɔ wɛrɛ ɲɛ ka don k'i da kɔnɔ n'a mɔna k'a yɛlɛmɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa bo kɛ. Mama. I tɛ fara ka bɔ a la mun na de? I
ne samiya la bo ɲɛ bɛ da gafu kan n b'o f'i ɲɛna i tulo b'a la ni gafu m'a to e b'a yɛlɛma jugu sago faden sago ponponpogolo i fa de b'a ja don i la ko ne t'a jɔ gafu n'a y'a k'i la i kuru k'i sera a kɔnɔ tantɛnɛ ne tɛ foyi kɛ sajɔ la sajɔ bɛ bɔ kɛnɛ ma dɔrɔn sajɔ bɛ na ne dɔgɔya ni a y'a k'i la i sera a kɔnɔ wale mama n'a y'a se dɔ kɔrɔ papa b'a labɔ ko ne tɛ foyi k'i la hali a tɛ mɔbili e ni ala cɛ k'i ɲɛ tɛmɛ ka waliden k'a tɛ lafiya i ɲɛ bɛ da gafu kan mama kuma tani ma kuma fɔra a kana tani ne tɛ se sajɔ ma sajɔ bɛ baga ne ma kuma i ka kuma fɔ sisan ma walayi ne b'a dɔn sisan wali cɛ ne ni ja in de bɛ den kan tɛ fa ma ne b'a fɔ papa ye n'a y'a k'i la dɔrɔn i yɛlɛma a kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la f'i ka baara la ne fa k'an tɔrɔ e yɛrɛ k'a fɔ Ani tile kulu. Ba. Ça va Aram? Ça va. A bɛ cogo di? A tɛ togo la. I kɔrɔkɛ bɛ so wa? Awɔ a bɛ so. Cousin hakɛ to yen. Ne yɛrɛ kun mago bɛ e la. Cousin, n bɛna kuma min fɔ sisan n'a digir'i la i bɛ yafa n ma. Kuma bɛɛ n'a tagabolo de don. Cousin e fa min filɛ nin ye, e fa ka jugu. A bɛ ɲugu mɔgɔw la wa fana a tɛ sɔn mɔgɔ ka taa fɛ yen. Furaw n'a tɛmɛna yan nɔ. Ala ye fɛn bɛɛ k'a ye ni kuma diyara n da yɛrɛ n b'a fɔ k'ale ye diɲɛ bɛɛ d'a ma mais ale tile ma tɛmɛ nin kan nafa foyi tɛ juguya la jɔnni sabali o de ɲɔgɔn tɛ ni ala ye se k'i ye fantanw dɛmɛ i ka fantanw ɲɛji cɛ n'a ye. Aram, i ka kuma diyara n ye kosɛbɛ. Ala bɛ maninfin bɔ bangebaga dɔw la ka sɔrɔ e yɛrɛ ka laɲini t'olu ye nka n'ala ye bangebaga min d'i ma i b'o de minɛ. Hakilina bɛ ne fa la ani hakilina bɛ ne la kelen tɛ. N'i ye se kɛ ne ye a bɛ ka mun kɛ tan tɔ a t'o kɛ. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nka n m'a essayer ka kuma n'a ye k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na n'ala ka jɛ a bɛna bɔ tan tɔ. I ni ce i ka kuma kan. Ne bɛ taa so. Ok. Ala ka se ni ɲuman ye. Ange tono. Agarari. Somo. Ange tono. Ah. Tono. Ina baru ne fama ngene ni wakati la waina. Sudah rantara na dokter sola. Ye orna si doge gadama. Ne keme woro doro ne baje. Tona ga simana ma ki ma bashi. Insa keme woro jurudana. Pergi kan faga fura wari dafa. Haga to. Allo? Oh, ko bi togoni. Ko sima bana wa? Cɛnjɛn don. Problème t'a la. Min mɔgɔ bila ka taa sa, u bɛ taa ni siman toni 2 ye wa ani nɛgɛ. N ye duurutugu fana wele wa olu bɛ taa ni bɛɛ ni duuru 2 ɲɔgɔn ye. Voilà, mais sisan. N denkɛ. Naam tono. N'i ka kuma mɛn. Taa f'i fa ɲɛna. A ka wuli a ka baara kɛ ka wari ɲini. Est ce que y'a faamuya? A hakili la ko wari bi sɔrɔ tan de ya? Ka bana nkalon ta k'o da i la k'i bi wari ɲini mɔgɔ fɛ wari ti sɔrɔ tan dɛ. Hali dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen o ti ne bolo k'a d'i ma. Tono. Naam. N cɛ ni baraji. N y'a faamuya. An bɛna kuma kelen f'i ɲɛna bi. Diɲɛnatigɛ b'i n'a fɔ su ko ni dugusɛjɛ de. Nka buna adamaden bi ka jan
a bɛ se ka kɛ sini i ka surun nka an bɛ zana kelen da i ɲɛna bi n b'a f'i ɲɛna jɛgɛ min bɛ jɔ kɔrɔ o man kan tɛ ka kɔ dama o kan ka bɔ cogo de ɲini a yɛrɛ la. kɛnɛma yan tɛ zana fɔ yɔrɔ ye a teliya. n y'a faamu mɛ jɛnatigɛ ye bi ni sini de ye. Bi ni sini de don bi ni sini tɛ o ye ne fa kungo ye nɔ ye ne manamana ko ye fo n ka wari jagosa d'i ma. Alama. Nse, Moro. Ça va? Oui, ça va. Somɔgɔw baasi t'i la kɔni i fani b'a dɔn nse. Ma ne yɛrɛ kun mago bɛ la o ka di e la Moro. ma juguya i ko ma e yɛrɛ b'a dɔn ne cousin ka di wa ale ni Jazo an mɔgɔ 3 de bɛ yala nka ma se cousin bɛ ka mun kɛ sisan o man di ne dɛ cogo di ta cousin Seydou de bɛ yala sisan cousin bɛ sagi bila dɔrɔn a bɛ tilen ka taa Seydou nɔfɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ cousin bɛ na ne de nɔfɛ yan nɔ cousin bɛɛ dabila jagoya teri ye Seydou kɛlɛ Seydou dun filɛ a ko kɛ ɲɔgɔn tɛ Seydou i na cɛ mɔgɔ min yɛrɛ hali ni a gɛrɛ i la a ka sa yɛrɛ fɔlɔ i bɛ sa ma o cɛman ye dɛ cousin ko kɛ ɲɔgɔn tɛ Seydou walayi n'a fɔra ko an famaden damaw de kan ka yala ɲɔgɔn fɛ mais ale t'o kɛ dɛ ale bɛ taa yala fantandenw de nɔfɛ ka valeur bɔ a yɛrɛ la hali cousin don finiw bɛɛ falen na sisan ne y'a fɔ a ɲɛna ko ni leçon ta ko de don a ka na an fɛ yen nɔ an bɛ leçon ta an ka salon ba kɔnɔ clim bɛ yen nɔ fauteuil belebelebaw bɛ yen nɔ frigo kɔnɔ fɛnɛ a bɛ ji bila yan nɔ wa a bɛ to ka na ni feereliw ni fɛnw ye o bɛɛ bɛ yen nɔ dabini an b'olu wuli nka cousin tɛ sɔn o si ma o caman ye dɛ n'i ma lajɛ i ka kuma cousin fɛ kɔni a ka waritigiya jɔyɔrɔ bɛ ne la dɛ walayi Alhaji Nde i bɛ filiba de kɔnɔ i bɛ fili yɛrɛ de kɔnɔ cogo de kan a fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ tiɲɛ don e ni cousin ni Jazo aw de bɛ yala ɲɔgɔn fɛ ka sababu kɛ mun ye aw ye Seydou mabɔ aw la mais ne bɛna min fɔ e ye e ko o dɔn k'o bila i hakili kɔnɔ k'i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn cousin ni Seydou ye don n'a dugujɛ denw ye bamananw ka fɔ ko cousin ni Seydou ye filani kɛ kuma wolow de ye fa kelen ni ba kelen dɔrɔn de m'u wolo cousin ka kɔrɔ Seydou ye tile kelen dɔrɔn o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu ka jɛ yɔrɔ ma daminɛ bi jɛ la dɛ aw ka jɛ kuma bɛ se ka digi la n den i bɛ hakɛ to mais aw ka jɛ ye kɔsanajɛ ye i yɛrɛ ɲuman aw waritigi den damaw aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛ ye kɔsanajɛ de ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo ni kuma diyara n na n b'a fɔ ko barajuru kelenw don yɔrɔ olu fara man di dɛ aw de bɛ se ka ɲugun Seydou la n'o tɛ cousin tɛ ɲugun Seydou la e bɛ ka waritigi denya min fɔ tiɲɛ don wari bɛ aw fa kun a b'aw baw kun tubarikala alihamudulila mais e fa ka cɛkisɛya kɛ waritigi ye wa e ba ka musokisɛya kɛ waritigi ye wa Seydou min ye fantan ye n'aw bɛ ka kuma Seydou min ma yɔrɔ a fa ka fugariya de don wa walima a ba ka fugariya de don Seydou fa n'a ba bɛ mouvement min kɛ olu bɛ ɲinini min kɛ e fa n'e ba t'o kɛ cousin fa n'a ba t'o kɛ wa Jazo yɛrɛ fa n'a ba kɛrɛfɛ tɛ mais u ka fugariya tɛ dakan baaraw de don fɔ ko de dɔn e ma maloya k'a fɔ ko ni Seydou gɛrɛ la k'a kasa bɛ k'a ɲugun bɛɛ e jɛɲɔgɔn de don Ala ye nafolo di aw ma ne bolo aw jɛɲɔgɔn de don aw kan ka hinɛ a la barisa a y'a dɔn cousin sababu la aw kan ka hinɛ a la de k'a tugu aw ka walasa a yeko bɛ se ka ɲɛ i n'a fɔ aw ta cogo nka aw ti k'o kɛ dɛ cousin min bɛ k'o kɛ a bɛ ka bila cousin fana la n den i bɛ fili kɔnɔ dɛ ni hakilina min b'i la n'i m'a bila e de ka maanifinya laban jɔrɔ bɛ ne la n'o tɛ cousin ta tɛ tiɲɛ don frigo bɛ fa aw bolo dumuniw na alihamudulila a manki t'aw la aw de kan ka Seydou gɛrɛ aw la aw yɛrɛ ɲuman a manki b'o min na k'a di o ma ni aw m'o kɛ fo k'o gɛn k'o mabɔ aw la ko cousin ka adamadenya jɔrɔ b'i la Elhaji Modibo i ɲɛ yɛlɛ i ka yeli kɛ i ka mɛnni kɛ hakilina cousin hakilina ɲini i k'a falen i k'a fara i ta kan i tulo bɛ na aw ka jɛ ka mɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka Seydou gɛrɛ aw la halisa k'a k'aw dɔ ye n'o tɛ Seydou cousin tɛ se ka Seydou nɔfɛ yala dabila dɛ u wolola ɲɔgɔn fɛ
I y'a faamu? Maa ɲaamɛ. Ayiwa. N'i ka kuma mɛn i ye mun fɔ an bɛna kɛ ten tɔ. N'Ala sɔnna. Awɔ, ne yɛrɛ bɛ fili la dɔɔni. Ayiwa. N'Ala sɔnna ma a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ bilen. Ayiwa Ala ka hakili ɲuman di an n'aw ma halisa. Amina rabi. N'Ala sɔnna. Ayiwa ne bɛ taa fɔlɔ. Ayiwa ma. I k'an ka foli f'i ba ɲɛna. A n'a mɛn. Nse. Ala ka sini ɲuman. Amina. Ja cousin yɛrɛ n'a ba bɛɛ ye kelen o. Fantanden ninnu. An ce ta nawa yawa? An ce ta nawa yawa? An ce ta nawa yawa? E bɛ ne fo e bɛ ne dɔn. Ta nawa yawa? Ne b'i deli ka yafa n ma. Don la ne ye min k'i la, jo t'a la. Ne fa terikɛ de y'i ye, wa ne fa fɛnɛ de y'i ye. A kɛ Ala kama i ka yafa n ma. Donc i y'a dɔn bi k'i fa dɔ de ye ne ye. Ni e fa bonya tun tɛ e ye min kɛ ne la o dongo ne tun bɛ bogo don i la. Bari denmisɛnnin ka molobaliya ne tɛ jɛn n'a ye. Donc n bɛ yafa i ma i fa kosɔn mais i tɔ ka ɲɔgɔnna gɛrɛ. A diyara n ye kosɛbɛ. Keta. Keta. N'i b'i ka malangoloya na. Ma foli t'a la bi yan. Ayi foli t'a la. N'i b'i ka siri tigɛlenya na i b'a kun ta ka bɔ ne kan. Mun fana de bɛ la ne b'i den bila ka taa ko ka taa wari deli ne la. An se ka wuli ka baara kɛ ka wari dɔ ɲini yan. Denkɛ, ne man kɛnɛ de sa. E man kɛnɛ ne ka foyi t'i ka bana na. N ka n'i den fɛ yen bilen ko wari minɛ wa n ka n'i musonin fana sɔrɔ n fɛ yen bilen. I y'a mɛn wa? N'i bɛ wuli ka taa wari ɲini wuli ka taa wari ɲini ne ka wari tɛ d'i ma dɛ. E kɔni b'a dɔn ne bɛ se ka baara kɛ. A tɛ se deli sa. E ka kɛnɛ i man kɛnɛ ne ka foyi t'o la i da yan nɔ k'i man kɛnɛ kana wuli fiyewu ka taa wari ɲini i da dɔ bɛna d'i ma yan nɔ. Ala. Ala i tɛ ɲɛ ne ma. Ka ne ka bana ban pewu. Walasa mɔgɔ si kana da sogo fɔ ne ma. Sinon ne sɛgɛnna bana in bolo dɛ. Mais ne bɛ jigin nin na. Ne y'a fɔ Seydou fana ye. N k'a kana taa mɔgɔ deli. Ne ka bana in a ka to yen. N ko Ala b'a nɔgɔya. I filɛ k'a kɛ cɛ nana da sogo fɔ ma. An m'an da to Ala ma. Seydou, ça va? A kɛra cogo di? Seydou. Terikɛ, ne bɛ don min na i ko bi fɛn kelen min bɛ ne kɔnɔ k'a kɛ bi o ye ka taa aventure la ka taa ɲɛɲini pour que ka n fa ni n ba bɔ nɔgɔ la n'a fɔra ne fa banalen lajɛ dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne bolo ka ordonnance sisan ka n fa furakɛ nafa jumɛn kɛra ne ka diɲɛlatigɛ la. Seydou, e sɔn ka taa k'i fa bananen dalen to tan e yɛrɛ ye kuma fɔ sisan ko dɔrɔmɛ kelen t'i kun e bɛna bɔ ni wari jumɛn ka taa tunga la. Ne ye cɛ de ye wa den kɛ ni kunkolo ye filenkolon de n'a cira yɔrɔ min na a kan ka ci de wa ne ye n ka décision laban ta bi kɔfɛ ne bɛ taa ɲɛɲini. Dusukasi a ka n'i bila ka décision kolon dɔ ta i miiri kosɛbɛ fɔlɔ i y'a faamuya an ka solution ɲini i fa ka bana la o ka fisa i k'i sigi k'e bɛ wuli ka taa tunga la a ɲɛɲini fɔlɔ yanni ka bouger. Cɛ ye cɛ de ye n tɛna kuma foyi f'i ɲɛna ka tɛmɛ nin kan tuguni wa ne ye n ka décision laban ta ne ye gɛlɛya mun ye ne dɔgɔninw dɔ gɛlɛya ye abada. Ne y'i ka kuma faamuya ne tɛ n'i bali i ka décision la tunga la taga la mais n b'a f'i ye i jija i fa ka nɔgɔya fɔlɔ yanni i kɛ sira kan o de ɲɔgɔn tɛ yen. Gɛlɛya ye ala la jarabi de a bɛ na waati bɛɛ n'a na kuma de don n'a nana cogo min na i b'a ta ni hakili ye o de ɲɔgɔn tɛ yen n b'o f'i ye n terikɛ. Terikɛ ne fɛ i bɛna ne dɛmɛ n ka ko de la mais n y'i faamu ni ce ni baraji wa ne taara.
An kile tɔnɔ bɛ ŋɛ. Ça va. Ça. Tɔnɔ bɛ ŋɛ ne yɛrɛ kun mago bɛ la. A teliya ne preselen don. Tɔnɔ bɛ ŋɛ. Naam. Ala ye fɛn fɛn di mɔgɔ ma, I jɔlen don a bɛɛ la. Fo n'a bɔra fɛn kelen na. O ye mun ye? O ye hakili de. N'i ye mɔgɔ min ɲininka, o b'a fɔ k'ale de hakili ka bon ni bɛɛ ta ye. K'a sɔrɔ bɛɛ ka kodɔn ma bon, wa bɛɛ ka faamuyali ma bon. O fana e b'a fɛ ka mun de fɔ? Adamadenya gasi. N'a y'a sɔrɔ ko kogo de kun jɔlen don, n kalenna Ala la mɔgɔ si kun tɛna kogo in ta k'i bɛ don mɔgɔ gasi la. Nka komi kogo jɔlen tɛ, faamuyakɛlaw b'a faamu n'u ka faamuyali ye. Kodɔnnaw fana b'a dɔn n'u ka kodɔn ye. Ne t'i ka kuma lamɛn koyi. Ni ne kun y'a dɔn ko e bɛ ka ne lajɔ nin kuma in na, wala ne kun tɛ jɔ k'i lamɛn. A bɛ taa baarajugukɛlaw fɛ yen nɔ, olu b'u ka hakilina jugu n'u ka kuma jugu fɔ aw ɲɛna. A bɛ sɔrɔ ka n'o fɔ ne ɲɛna. Allah tɔnɔ. Sisan ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ yen nɔ. I fa dun? A bɛ yen nɔ, baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Denmisɛnnin ka kɛ nin cogo la ta o de ka di ne ye. Yɔrɔ. I t'a la, i kolen jɛlen don, i ye cogo min ka ɲi. Tɔnɔ ne yɛrɛ kun kumana cousin fɛ o. Ani Seru ka yɛlɛma ni yɛrɛ tɔnɔ. Ne ma ɲɛ an bɛɛ waritigi denmisɛnnin damaw de don. Ne n'ale ni Jazu. Ne bolo k'an de kan ka yɛlɛ mɛ n'ale banna an kɔ yɛlɛ la ko fo Seru. Seru dun filɛ nin ye hali Seru kasa bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. Mais cousin yɛrɛ de filɛ a kɛ mɔgɔ ka kuma n'a ye. Cousin ka siniɲɛsigi jɔrɔ bɛ ne la dɛ walayi. N y'a faamu. Mais nin bɛɛ la i fa ka baarako position bɛ cogo di? Papa, a ka baarako ka fisa. A yɛrɛ kun ye place dɔ di ne ma entreprise kɔnɔna la. I komi ne ka licence sɔrɔ ka ban. Donc a bɛ ka place ɲini a ka entreprise kɔnɔna la quoi. O ka ɲi kosɛbɛ. Papa. Naamu. N y'a d'a ma a ko k'a bɛ tila k'i ka wari ci i ma quoi. N y'a mɛn. Cousin, an kun bɛ yɛrɛ ka kuma la sisan. Ne ma fɛnɛ kɛ Seru nɔfɛ yala dabila. Là est-ce que fa t'e la? N'a fɔra ne bɛ so t'e kama i bɛ da la. I ka ko la nege tɛ n na dɛ. Seru ne denmisɛnnin tɛ bi ne tɛ se ka Seru janfa. Cousin est-ce que fa tɛ e la? E bɛ nɛni kɛ ne ɲɛna yan nɔ wa? N kɔnɔ. Tɔnɔ, sabali e ka hinɛ la. Ni mɔgɔ lankolon de. Ayi tɔnɔ to yen. E ka lajɛ. Ka ni dusu labɔ cousin kama tan. A bɛ tila k'a faamu san a tɛ k'a faamu nin wagati in na de. N y'a faamu. Tɔnɔ, i jɔ n bɛ mobili ta ka na n'i bila so. A ka ɲi. Ayi a to i mobili bila. A ka ɲi n bɛ ka fari bɔ ɲɔgɔn na quoi. I y'a mɛn. Ok d'accord. Bon i bɛ n ka foli f'i fa ka ɲɛna. Sɔnna ma a b'a mɛn. Tɔnɔ ala ka se ni nin ma. Amina arabi. Maman. Ne bɛ fɛ i ka kuma papa fɛ. A ka sabali. Papa ye fɛn dɔ kɛ kunun min ma diya ne ye hali dɔɔni. Ne dɔgɔnin de ye Sadio ye o. Ale tɛ se ka ne minɛ ka di Sadio ma. Wa ne kan ka Sadio bilasira. Sabula a kɔrɔ de bɛ yen. Ni ne y'a sira jugu a sira man ɲi nɔ. Ne kan ka f'a ye a ka bɔ o kan. Nka kuma tɛ kuma ye papa ka min fɔ ne ma kunun. Fo ka tila ka ne nɛni Sadio ɲɔfɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ye i ka kuma n'a ye. N'a y'a ɲɔgɔn fila kɛ ne t'a dɔn a bɛ min kɛ ne na dɛ. Ne kan ka min kɛ Sadio la ne yɛrɛ b'o dɔn. Cousin, i fa ye dansago. Il faut que e nɛni Sadio ye. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. E ko ne ka kuma fɛ a bɛ ne ka kuma mɛn yan. A tɛ ne ka kuma mɛn o. Ni mɔgɔ tun bɛ se k'i dusukolo bɔ ka don mɔgɔ kɔnɔ bi ne tun bɛ n ta in bɔ ka don e fa kɔnɔ. Yaasa a bɛ se ka kɛwale changer. Mais i ni Sadio ta kɔni n ma fin fɔ n ma jɛ fɔ i ni Sadio ta o fɔlɔ n'o laban de bɛ kɛ tɛmɛnen ye. Barisa a ma n'i nɛni Sadio nɔfɛ diɲɛ don o don ka na Sadio tɛ o don. Ale bɛ se la e bɛ se Sadio la. E bɛna fɔ sisan nɔ ko e bɛ Sadio minɛ i fa ka ko kɛtaw ma. Ne b'a dɔn e ye cɛ min ye i bɛna dusu bila hakili ɲɛ Sadio ka ko la. Sadio minɛ ni hakili ye. Kana minɛ i fa ka kɛwale ma. Ka n'i fa ka kuma fɔtaw jateminɛ i ni Sadio cɛ. E ni Sadio de ye balimama ye. E ni Sadio de sin kelen min. Cɛ kelen ni muso kelen de ye e ni Sadio. Donc e kana sɔn hali aw fa min bɛ fɛ ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ o kana don yɔrɔ sɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ gansan ma. Sadio bɛ bi la a tɛ wele kɛ ko ye. Denmisɛn so sen ka di nka a tɛ dacɛ yɔrɔ dɔn. Sadio bɛ yen bi fa bɛ k'a lajama cogo min na Sadio ɲɛ bɔ o dɔrɔn de la. Sadio ɲɛ tɛ sini na. E de bɛ sini yira Sadio la. E ye Sadio ladibaga ye
i y'a bilasirabaga ye wa e ye Sajo ladonbaga ye an bɛ don min na i ko bi Sajo m'a cɛ sɔrɔ e fa kɔfɛ cɛ fɔlɔ min da bɛ don a kuma la di kɔnɔ o ye e cousin de wa fa yɛrɛ ta ye n'a jara de ye dɛ n'o tɛ e cousin de da bɛ don furuko kuma in na n'a jara e de Sajo bɛ don furu in na n'a ma diya i ye Sajo ti don a la dɛ parce que e y'a balimakɛ de ka sugo fo ka dugu jɛ e de bɛ se ka taa Sajo kunkanko kuma k'a cɛlasigi yɔrɔ hali ni diɲɛ wulila a fa tɛ se ka taa kɛ fa n'a ka nafolotigiya bɛ a tɛ se ka taa kɛ a n'a ka jama bɛ a tɛ se ka taa kɛ e de y'o kɛbaga ye e de ye Sajo dɛmɛbaga ye e de ye Sajo surunalidonbaga ye diɲɛ y'a fɔ lahara wa kana Sajo minɛ i fa ka kuma kama i fa ta ye k'a to yen pewu i kan ka min kɛ Sajo la a k'a la kɛcogo min y'i diya foyi ti bɔ a la i fa da ye kuma de ye koyi a da ye bugɔli de o t'aw ka balimaya tiɲɛ aw ye jeli kelen o t'o bo la i kulo b'a la i fa ta in to yen pewu ne yɛrɛ ko n da tɛ Sajo ka ko fan si la dɔn sabula jamanen don a tɛ mɔgɔ lamɛn n'i ye Sajo ɲininka sa ale yɛrɛ fɛ kafaga yɛrɛ o de ka ɲi mɔgɔ ma nka i y'a fɔ cogoya min na ne balima de don a mana kɛ cogo o cogo an tɛna taa ka ɲɔgɔn da mama o tɛmɛnen kɔfɛ don la ne ma muso dɔ ka sogo f'i ye fɔ n ko nɔ ka a ko sotigi y'a n'a ba gɛn ka bɔ awɔ ni wari in di an taara d'a ma a ba yɛrɛ ko a ka foli f'i ye kosɛbɛ k'a bɛ fɛ k'i ye fɛnɛ ko n'Ala sɔnna a bɛ ɲɔgɔn ye olu tɛ foli ko ye n'u tɛ foyi ye adamadenya la i y'a faamu i yɛrɛ ka continuer tan kosɛbɛ mɔgɔ dɛmɛ ka ɲi ni Ala ye dɔɔnin d'i ma i fana ka hinɛ mɔgɔw la o de ka fisa i y'a faamu hali sisan ne bɔtɔ dugu kɔnɔ ne donn'o sigira sa ka na an sigi ni e yɛrɛ donna ne n'i terikɛ ye ɲɔgɔn ye Moribo kɛ awɔ kɛ ko ne ka kangari da e ko e bɛ cɛ de nɔfɛ yala la Sedu nka ne ye min fɔ a ye saya bɛ s'a ma a tɛ bɔ a kɔnɔ n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ sɔn k'a f'i ɲɛna ne sigilen b'o o kamanagan n'o kelenna kuma yɛrɛ de kunna tan tɔ mais courage ta maa si ka kuma ka n'i décourager hali i fa y'i ɲɛna ka n'i tɔɔrɔ k'i panique i y'a faamu to nin cogo la tan i ka kuma faamu taa papa ka ci la ka na ayiwa Ala ka segin n'i ɲini an tile tɔnɔ bɛ yen e bɛ ka taa tuma bɛ kɛ n kun bɛ taa cousin de nɔfɛ mini ne fɛ yen ne ma fini ka ni se ne fɛ yan ne m'o fɛ yen na kɛmɛ